Donc mun be ada akubeda action bɛnkɛ i yɛrɛ de bɛ kurusi jira ten. ayi ne t'a siri dɛ cɛ bɛnkɛ kɛ ala ka musa bɔndala sa cɛ k'i kana sanfɛ jɔ ye. i jɔ. Oke sabali mbideli. La ila moda. Siento como marfa de maine. Siento como. Dio, woro da temele ko ta kai tat mai marfa da ko da temele. No ni ta. Ana sa. Ajo. Batare. Sa atana, sa atana yet ayete sila. ayete sila Ye! Atana wala bilad. Mago to la le. Mago be. Iki tata. Kaneta jam. Aywa. Ayi. Be majugo. An kun fu mana minɛ nka ne y'o fɔ a ma kɛ ni ɲinɛ a yi bisa i ta ta ka ne balabilen ta di ne ma cɛ batari wolo barika bɛ kelen walayi bila banna ma o bɛ bɔra i jɔ da K'a minɛ k'a gulosa ni dugu cɛ sɔgɔma o sɔgɔma k'a sogo dɔɔni tigɛ ka kɔgɔ funfun i ye yɔrɔ min tigɛ la n'o kɔni tɛ wa ayi ouais ndi kana foyi fɔ bɛnkɛ n da t'o yɔrɔ na dɛ cɛ i bɔ alisa fɛn dɔ b'a yɔrɔ na o de bɔra buramuso Nam. masakɛ jugu a tɔgɔ fɔ sa wulujugu hali fɔlɔ taxi kun bɛ kɔnɔ ayi wala taxi ma mɔgɔ buramuso Ne classe ye cɛfin ye. classe o b'a la Ay yɛlɛ ka dabila. wulujugu n t'i fo wa n t'i bonya ne yɛrɛ maloyara o yafa o ba ni ka Ayiwa. N bɛna so. sokɔnɔna bɛ yan n tɛ so yan e ko k'e bɛna so yan o de ye tiɲɛ E bɔra ni nin e sigilen ka cɛso da la o fana bɛ se ka kɛ sa. ayi aw i da yira ni la cɛ so de don aw donnen fɔlɔ ka taa ka kakala kɛ e fana i ka jugu mɔgɔw ma dɛ i t'a tɔ bila ɲɛ ne dogo Woi, falikile bi nan. Itigi, ani sɔrɔ dɛ. voilà cɛ bɛnkɛ bɔ yen sa cɛ ji ani a ka